Vraiment, nouvelle badembe qui da libération kofé kada au cloquant, nouvelle badem. Abe qui da libération kofé. Nouvelle ou kacha, opération inkonna la ambora ko chaman kalama tubabu ka janfa chama ambora kalama amena da au cloquant. Keleke mina waraw nana mali konna la amena kana anda doula. O temelen tukuni balmaw, iba e kafo SEMA abandonnera en plein vol par la communauté internationale. SEMA abandonnera en plein vol par la France. Nous n'avons pas SEMA abandonné car SEMA kafli à Koka. Et c'est à fond. Donc, au temele, amena anda benase malien chamambe yiningalla ko radio Azawad International. Ibrahima Diallo balmo atunendo. Radio mi yoro jume. Radio John Eba Kofe siga kelemba la est-ce qu'il y a famu radio a manipulation me John Eba a manipulation me John Bolo John ko me ga radio blaka kuma radio ire fen sugu jume amena kana anda do ala ani amena anda do ala tuni iba ye kafo France RFI France 24 Palmo alsa utega karia ka malika victoire ka a reconnu anyama amena kana anda dunna ani laben jume ka nga ke kidal bara bani fin damado be il va falloir anga ulu accélérer rapidement ko damado be il va falloir anga ulu ke jona dardar la kidal situation na ni ay nouvelle mais balmo ko kacha ay partage fanga boya ka ker de cha pour que nganda do ala ay partage fanga boya ay kertia parce que kelen no va pas signaler aya fanga boya ka kerde ay kerde digi ko jugu ay kerde digi aga partage fanga boya est-ce qu'il y a fond kanga pour silakaw balmao pour silakaw bena bara damne kidal balmao a menemba dobe ka lundi fo dobe ka sinin fo mais pour subna bara damne o ba yira ko konunu ka teli bara benale ani conseil chamame amena le munundi parce que terroriste tara kulwola armée kanga offensive damne ka kulwo nunu bayereke kanga chef d'état-major fene iba ka foko chef d'état-major ka fene tara essayer famu kidal donc balmon amena les sujets nous les développer sans rapidement essayer famu donc kada au cloka donc à partager je veux le maximum de partage le maximum de cœur le maximum de j'aime pour que an se kan bara indamne jona ay partager de fanga boya ay partage fanga boya ka cœur blanc mais aw de konolo tango no amanga partenaire ou fo pour ka me bara damne kana shérif ka chek shérif tiami ay dara kabako frat gala shérif ka so kabako frala fura munu na ka bana ba de ma tension diabète fo dimi rendimi ko dimi shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 ay tiami nga fura ay akorobo wuli balido o temele ka shek o temele ka nga kutubu na nga waliu fo sheku la sanakane pele la sanakane fo ambe aka sheku fo no ye aka sheku sigile no ye sheku segore ka se sheku fitini ma no ya denga demi ko fora ka combien ka se mugadam kamarama shek sala fo kanjalo ale de fa segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma mancha e mo munu mago bala ambaka numéro di o temele ngo balmo ka karamo famanta poso muri murkenin talou avec Côte d'Ivoire actuellement aka foli belebele bien. Donc je veux le maximum de partage pour que nganda douala, je veux le maximum de partage pour que nganda douala aya telia essiya famu aya telia rapidement est-ce que vous voyez donc balmo abaye kafo communauté internationale française et ONU où les terroristes SEMA nous abandonné en plein vol où les SEMA fait la coca en plein vol. Abaro jigitike mi SEMA soro. Balmo ore la do munu ngara mali do munu menelare. Anga do munu ngara ka damne shegula sana kane. Kase aidara ni buye nunuma. Kase mali karamo ma. Kase eski ya fam Sheikh Sala nunuma. Wallahi mbalmo do munu ngara do menela.
Abadon terrorisme mogo kun jigi be feminga. Ode ka communauté internationale shuka kalomba de tege ka da Mali armée la. Kan ye dimsenu fa, kan ye aramadon kantige, kan ye dien kojugu basugu be gando to Kidal. Donc no yirala, ou be France blaga France chou, kata ONU na France kata demande Américain ngana intervention ga Mali kama. Même bolmo, ala de nanani kodoe ka koda France kun, ka koda européen kun, mimbe unyina Mali ko, Europe nyina lendo bi Mali ko. France nyina lendo bi Mali ko. Bolmo o de kera sababu ye anga Kidal intervention noara. Abado ko e juma. Bolmo Israël ani Palestine uye kele minge. Israël ni Palestine kele minge. Bolmo ay France ka plan de fossé. France tala ko Union européenne nga deme yini ngana. Kuba deme taka di est-ce qu'il y a famu terroriste ou ma? Ko Américain nga deme di Kuba deme taka di sema mogo ma. Américain ngo folo ko lube Israël protéger al ka teme Amérique citoyen ka. Américain ngo ko lu tese ka deme di ku be ka deme di Ukraine ma. O be ka deme di Israël ma ka Palestine kele. Ko olu tese ka deme foi di terroriste ma. Ko lu ka c'est-à-dire ko Israélien ne ka ko ka gele olu ma bi ka teme dien beka. Israélien nga ko ka gele olu bolo ka teme Ukrainien ka. Ballon Américain ngo se mwala. Ka toto français. Atara France tara Union européenne fene fe. Ko Union européenne nga fere ke o ga deme ta ka nyesi terroriste sema mugoma. Union européenne ko Ukraine ni Russie kele ko lu kamana ganen bola ko lu ka war fama bebe ka tore la. Ko lu be ka tuni Israël deme tuni oni Palestine nga kele parce que Amérique tara yorom na Israël betaille et disons ni Amérique tara yorom na Europe betaille Amérique mana ta yorom na France betaille. Balmo me kababo le foyer Français deme yini ka yini Allah na France nana de ko Tchadion ou ya fo Tchadion ne ma ko lu ka keleke minan blagata terroriste sema mugoma balmo Tchadion ye keleke minan duma de ye keleke che duma mais Mali armée ya befa problème ye mune tubabu shu chama ne yera Kidal tubabu shu chama Tchadion ga soldat chama shu yera Kidal mais akuma tsega lakali pourquoi akuma tsega fo Tchadion shibe o tsega fo ko lu ka sarasi sara et ako ka ya ga minan ja o tsega fo ka sarasi sara Francis Chibe a tissé ka foka ka force spéciale ou sara et Africa opinion et a fo momu ato et a fo français we iga jamana de we ke ka soldat be retiré da ka bon Niger ne Sahel kono agata fo ke ka soldat sara o be se ka lakali balmo 10 000 dona France la a foro tableau 10 000 dona Tchadien on a foro tout boulot balmo ko in kelema ni chogo de lare wallahi ko inkeleme ni chokore la c'est-à-dire dusu kasi orebe France kambi dusu kasi orebe Tchadionga Union africaine dabali bana Union africaine o dabali bana CEDEAO dabali bana CEDEAO strane mbare do bi malien aw ma e fokat ni victoire keka ba CEDEAO kuma kan kele amafo Union africaine ou mafo Union européenne amogote mi e communiqué que Mali félicité ou parce que il va donc Mali de position na ni wara blessé Mali be opposition de la vie Algérie jat gelem pare do asimien Mauritanie jat gelem pare do asimien mbalma nunu e janfa o kana foyi Mauritanie an janfa re Algérie an janfa on bi ko terrorisme ko Mali sera terroriste ou là on olu de binu sigi sansa terrorisme de bina don sanga bolga donge Mauritanie o be bolga donge Algérie o bina ta Algérie ni Mauritanie o bina to sen Algérie ni Mauritanie be na don sisa bamaganchu nu bi ga jamana ga na kadina mandi o bina don Mali senga ni difficulté minge balmo me kuma do foye ja ay keleke minan fitine pare que keleke minan tara Kidal ka keleke minan an shine amarama delika yenyala ma delika men ni ku ya foni ko keleke minan me se Kidal nete dala balmo Kidal mina suya bade me armée bolo akun dogolendo bokera kalamaka o minan be Mali armée bolo Kidal le la ilaha illallah
balmo u ka subana mansi min be n'a be fo ma ko MiG 31 ne ma dala n'a be Algérie bolo balmo MiG 31 e baara kɛ Kidal libération na balmo Mali est fait donc il paraît que avion kun bɛ 24 heures sur 24 heures ni dɔgɔkun laban min kɛra opération na ne ma deli ka nin ye farafina jamana la avion de bɛ sanfɛ 24 heures sur 24 ni dɔ sɛgɛnna o bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ ka ni 24 heures bɛɛ ban k'a daminɛ Anefis kaw fo Kidal avion tɛ jigin ni dɔ jiginna dɔ bɛ yɛlɛ dɔ bɛ jigin dɔ bɛ fo ka taa là non balimaw du jamais vu dans l'histoire du Mali du jamais vu dans le Sahel Mali a yira de Kidal kɛlɛ tɛ dɛ Mali a yira ko farafina ko Mali kɔgɔra a yira farafina kan kɔgɔra ko wa kan an tɛ siran jamana ɲɛ Mali a yira ko farafina ko a bɛ se k'a jigi kɛ ni jamana fɛn fɛn bɛ fɛ ka Faransi kɛlɛ Mali ko k'a pɛrɛlen don k'i reçoit parce que Mali ye baara min kɛ kɛlɛ ma ban dɛ an bɛ Faransi kɛlɛ de ka bɔ Afrique de l'Ouest Faransi bɛ bɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔ de an b'u kɛlɛ de ka bɔ Afrique de l'Ouest u bɛ kɛlɛ par la diplôme u bɛ kɛlɛ sira bɛɛ fɛ u bɛ jamana o jamana kɔnɔ u bɛ bɔ yen de parce que Faransi ye fɛn min ye i b'a latunu de sinon balimaw bɛ tila ka na don i ka jamana kɔnɔna la k'i ka population k'a lawuli i kama balimaw i b'a ye k'a fɔ Faransi bɛ o baara de kɛ o de senfɛ arajo min tun bɛ yen ko arajo Azawad International balimaw a b'a kalama ni arajo ye nin créera MINUSMA ka bureau de kɔnɔna la Radio Azawad International MINUSMA ka radio de ye nin ye ni radio créelen don MINUSMA de fɛ ka jatigɛ kɛ aw ma ye MINUSMA radio dɔ tun bɛ u bolo wa aw ma ye muso min taara Nations Unies na et disons muso min delila k'i sigi Nations Unies na est ce qu'il y'a faamu ka nkalon tigɛ ko droit de l'homme bɛ tɛ ka respecter Mali la muso jɛman in n ko a ka interview kɛra MINUSMA ka bureau de kɔnɔ ka image u tilala ka parti dɔ tigɛ a image kun daminɛ la i bɛ MINUSMA ka sɛbɛnni ye est ce qu'il y'a faamu radio Azawad International MINUSMA de y'a moyen d'u ma MINUSMA de y'a créé o bɛ ka cɛ min fɔ Ibrahima Diallo ne ye sɛgɛsɛgɛli sugu bɛɛ kɛ est ce que nin cɛ yɛrɛ a jamu ye Diallo ye nin cɛ in yɛrɛ est ce qu'il y'a faamu est ce que a jamu ye Diallo a ye jamu min ta Diallo komi i b'a ye terrorisme kɛlɛli la mɔgɔ caman bɛ ka filaw n t'a dɔn n'i y'a faamu dɔw b'u ɲɛ a tɔgɔ dɔw b'u tɛgɛ ɲɛsin filaw ma alors que fila bɛɛ tɛ MINUSMA b'a dabɔ a kama ka Diallo est ce qu'il y'a faamu u b'a dabɔ a kama ka adamaden dɔ ta min jamu o ka ca min ka siya o ye kabila tigiba ye pour que ka maliyɛnw fɔ ɲɔgɔn kɔ sinon nin cɛ in fila yɛrɛ tɛ a bɛ ka bamanankan min fɔ n'aw tulo ma da a bɛ ka bamanankan min fɔ nin tɛ fila ye fila ka bamanankan tɛ cɛ ta est ce qu'il y'a faamu donc k'a fɔ MINUSMA kun bɛ ka laɲini min kɛ k'u bɛ filaw ani siyaw bila ɲɔgɔn na o y'a ye k'u ma se fila 95% a si a tile kelen ma deli ka terrorisme kɛ a tile kelen ma deli ka marifa ta Mali kama wa i b'a ye Amadu Kufa ninnu olu de kɛra sababu ye ka fila baden tɔgɔ tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ alors que u ni filaw tɛ fankelen fɛ fila 95% voire à 99%. Mais c'est qu'à fla 99% balmo a clé ma del marfata malikama ou te marfata malikama. Donc on va d'abord chiamun ka bu jamana kono on va d'abord ka ulu instrumentaliser pour que ka jamana lawuli ka jamana ka nyami mais aya plan fam bo biarajo Azawad International ou be mi foko Ibrahim Diallo a jamte Diallo nite Diallo e a bamananga mi ba da Diallo te ou tena ko be nyaka min do an kongolo la ou tise olu dabla la quoi donc ni be MINUSMA nunu stratégie de aw ma ye Mali Kidal mne radio Azawad atuna en même temps radio so era kunte fo nga fo Mali awe akume kuma ko radio Azawad International mais en réalité page Facebook de do radio te avec kuma ni page Facebook de ko radio Azawad International mais radio Azawad te un big kunu clé journée ka se big clé journée ma ame ka radaru ka page Facebook ka yoro belaje radio Azawad International ateka ye anga drone bla ame ka yini fréquence bela ateka ye mbolmo parce que na kunyera ba do akon kadne kumina au moins radio Azawad International akata fo ko Mali armée duna Kidal parce que information bla
ko non ko u ka kɛlɛkɛ cɛdenw ni Mali armée bɛ ɲɔgɔn na il faut k'a ka segin ka information bila ko Mali armée donna balimaw i b'a ye k'a fɔ RFI ani France 24 tellement que olu dabali banna k'u dɔnko ban k'u jigi kari u dɛsɛlen n'u ka Mali ka victoire reconnue u y'a yira k'a fɔ ko Kidal ko kɛlɛ ma kɛ balimaw fɛn kɛra Kidal min tɛ kɛlɛ ye Kidal an ka force spéciale ye démonstration kɛ drone ye utilisation kɛ Kidal yɛrɛ ville kɔnɔna la a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a fagali bɛɛ kɛra de façon méthodique tellement que terroristes siranna u ye système de défense fɛn u ye rideau de défense fɛn fɛn sigi Mali y'a rideau bɛɛ éviter u ye embuscade fɛn fɛn da n'u tun bɛ ka mobiliw de piéger k'a fili ka n'an ka convoi ma mobili piéger la filitɔ ka n'an ka convoi ma an ka tireur d'élite natɔ an ka tireur d'élite sigilen a ɲɛ bɛ mobili natɔ la i b'a ye chauffeur kɛ ten n'a y'a viser n'a ko dudu mobili ninnu bɛ wuli cɛ ka mobili bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ an ka véhicule blindé saba mana tɛmɛ ni véhicule blindé saba tɛmɛna sa Kidal i b'a ye u bɛ girin ka marifa ci pam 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 n'o ye marifa ci dɔrɔn automatiquement drone bɛ girin ka wuli marifa mankan bɛ ka bɔ nin carré de kɔnɔ marifa mankan bɛ ka bɔ nin côté de la drone bɛ boli ka taa ka yɔrɔ filmer tireur marifa mankan bɛ ka bɔ yɔrɔ min na n'u y'a filmer u bɛ girin k'o renseignement di force spéciale i b'a ye k'a fɔ olu bɛ boli ka taa o so kɔnɔ n'u taara o so kɔnɔ u bɛ marifa ci daminɛ an ka force spéciale tɛgɛ ka di ni olu ye o balimaw u bɛ marifa ci daminɛ sangani i b'a ye k'a fɔ terroriste minnu bɛ u b'olu lajigin u y'o de kɛ carré 2 carré 3 carré 5 cɛ terroriste bolila k'olu ye plan fɛn fɛn kɛ k'a plan bɛɛ échouera k'u bolila k'u dɛsɛra k'u dɔnko banna k'an ye subaga ye diɲɛ kɔnɔ u b'a fɔ ko kɛlɛ min ka gɛlɛn aw b'a kalama généraux ba bɛɛ armée mɔgɔw tulo bɛ na kɛlɛ min ka gɛlɛn a ka fɔ k'i bɛ ka taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ la ko yɔrɔ min n'i t'a yɔrɔ dɔn ka taa kɛlɛ kɛ en terrain inconnu parce que i b'a ye jugu avantage dɔ b'a bolo a bɛ terrain dɔn ka tɛmɛ i kan bon diɲɛ expert bɛɛ bɛnn'a kan ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ terrain dɔn ka tɛmɛ i kan balimaw k'o tigi kɛlɛ man di dɛ mais Mali y'o contraire de kɛ malgré 11 ans d'absence de l'armée malienne ninnu ye temps sɔrɔ k'u préparer k'u labɛn Mali armée ka tile 3 kɛlɛ Mali armée ye kɛlɛ ban tile 3 Mali armée ye kɛlɛ ban tile 3 a ye kɛlɛ ban ninnu ye baara min kɛ san 10 kan tɛ don tile 3 Mali ye san 10 baara kɛ fu ye cɛ n balimaw an évoluera cogo min na an kun b'a kɛ o kun taa lahaw ta galon sugu bɛɛ tigɛ k'an ye nin su bɔ k'an ye nin su bɔ k'an ye nin su bɔ an balimaw armée ye communication soigné nin yɔrɔ la ko bɛɛ ka DIRPA ɲɛmɔgɔ fo balimaw a sɛbɛn commentaire la DIRPA ɲɛmɔgɔ félicitations n'o ye armée ka kunnafonidila ye a ɲɛmɔgɔ u k'a fɔ DIRPA ɲɛmɔgɔ u k'a fɔ a ye baara kɛ dɛ balimaw a ye communication dɔ kɛ tubabuw tununa tubabu a communication ye fa wuli tubabuw la o dabali banna tu as l'impression ko kɛlɛ yɛrɛ tɛ ka kɛ tu as l'impression ko Kidal ko in ko kulonkɛ dun quoi i b'a fɔ ko kɛlɛ tɛ yen a ye communauté n'i y'a mɛn i bɛ wuli k'i bɛ nkalon ta k'a da Mali armée la i bɔra ko de kalama i b'a dɔn DIRPA tun bɛ ka mun kɛ ni terroristes halakila sisan DIRPA ka communiqué la i b'a ye a ɲɛmɔgɔ a b'a yira k'a fɔ ko véhicule détruira armée a sera jugu la a ye jugu vaincu a t'a fɔ véhicule 20 détruira véhicule 100 détruira véhicule 200 a t'o fɔ parce que n'i y'o fɔ dɔrɔn u bɛ wuli non muso ni denmisɛnninw sara muso ni denmisɛnninw sara sisan DIRPA ɲɛmɔgɔ ye communiqué kɛ armée a wulila a ye faga a tɔgɔ terroristes bamaciw tun bɛ yɔrɔ dɔ la a wulila u sigilen bɛ yɔrɔ min na a y'a yɔrɔ minnu la a ye bamaciw gɛn hali a tɛ ka fagali fɔ a tɛ k'ale neutraliser wa a b'a fɔ k'a ye bamaciw a y'u gɛn a y'u disperser balimaw a b'a kalama o kun ye sababu ye communauté internationale kana se ka kumada sɔrɔ hali armée donnen Kidal an b'a ka communication mɛn ko l'armée a pris position à Kidal est-ce que y'a faamu o kɔrɔ ye ko armée y'a ka cɛw placer mais a m'a fɔ ko armée ye kɛlɛ kɛ ka don Kidal n balimaw DIRPA ɲɛmɔgɔ ka kan ka fɔ a y'a fɔ ko félicitations au directeur de la DIRPA ko félicitations ko DIRPA ɲɛmɔgɔ a y'a fɔ a ye k'a félicitations balimaw a y'a fɔ an ka force spéciale ɲɛmɔgɔ ye k'a félicitations balimaw o de la i b'a dɔn ko ala bɛ s'a ka ko la force spéciale BAFSI ala y'o ɲɛmɔgɔ kɛ Asimi ye ka Asimi kɛ Mali président ye
Abado force spéciale be évoluer comme na. Ni kala lambalma force spéciale joro buana. Ni tete leur appui. Ou kuma fo kan tieni nke. Mais force spéciale ye barake koju. O be ka fait min fort. Quand Risu, on a mis barake mais balma Mali armée de Kelaimbe, que c'est l'armée malienne qui se trouve en première ligne. Risu be ou ka matériel don ou be renseignement on dit ama on be Kelege. Mali de c'est ni a même mo la ko Risu de Mali libéré. Djugu kando ti magola Mali armée de Kidal libéré. Risu anu ka collaboration olu be encore fait. Est-ce qu'il y a ou be renseignement on dama aradar munu nana olu aradar bolu de kana ou be renseignement ou ba farayon ka collecter ka di Mali armée pilote fait avec ake balmo wallahi ape Mali pilote de balmo on est pilote ye nenu ye baro ke c'est vrai anga pilote olu de banga avion bolu de yelama dona folo war ko me di ukrainien ne ma fanga do temena ko me ukrainien ne saraka anga avion bolu même Mali pilote a bedem seni olu de be ka nga fembol armée de l'air général Alou Boy Diara be fo ka chef d'état-major fo no e atoro général de division et atoro ere boramon Oumar Diara ani Keba Sangare vraiment ou kanga fo ka Sadio Camara fo ale ka vision na ka chesiri ore ato ani Risu be ka collaborer ka Assimi Goïta fo Assimi ko me opération coordonnée de balma waga do centre de commandement me Koulibaly centre de commandement Assimi a transféré palais qu'on a bassi ka opération dirigée na kera ta ba fo force spéciale ou blanoro la ay tche oppositionné ta Assimi test no fo ka fo à chaque fois comme Mali armée est déçue ta ennemi Assimi me so ki da tche ba koro e barakere abe fo est-ce qu'il y a vraiment o temelengo moro kone renseignement sugu bedi ay terroristes infiltrés de infiltré terroristes kuma commencer en opération minute duru Mali armée be bois kalama o koro e moro kone baraka ay terroristes infiltrés ka mo bla ka terroristes kuno soro esi afam Ismaël Wage ay terroristes nega ko pousser vers la faute ou yere takabo accord là Docteur Choguel Kogala Maïga Noya ou Fanyumae. Parlement Choguel Kanga Forêt. Choguel est Francis Fado Francis la communication. Choguel est Francis Fiefie. Choguel Gara Sababoué Burkina Bana Francis la. Choguel Gara Sababoué Niger Bana Francis la. Choguel Gara Sababoué Farafina Murutira Francis Ma. Parce que Bara est Kaya. Faut y sur le plan politique. Avec ta direction, mina, aux directions et Choguel les. Avec ta nous conclure l'anti-français fait. Il faut l'écoute que vous montrer ça à Poutine. Choguel yo bara de ke. Ka Francis écarté. Poutine on va nous demain. Na investira simina nimisatala. Il sous jaga gele ou dana. Grâce au docteur Choguel Kokala Maïka. Sur le plan politique, un politicien terrassé, un politicien damne, ka gogoro douala. Mokote Javana Mara do ngabo. Ou a Koronfela Mara a histoire. Min nanasa, min sigira sa. Mokota maîtriser, premier ministre mana Mali kono, mi ma maîtriser ka Choguel Kokala Maïka bo. Parlement, abe faux, aka ou parafenela. Est-ce qu'il y a femme? Donc, il va les 5 colonels, plus Choguel Kokala Maïka. Olu de sera kanim para bain ke esi afam donc otemele balmon anga mune gessa anduna Kidal mais bara maba bara to mune andone Kidal a partager pour que ngado ka onyefo on a gagné la guerre mais ma ban terrorisme tara kuluwola Mali armée kanaire pi duma parce que iba bon nous tara kuluwola ou ta essayer ka fara ngane ka ou regrouper donc armée kana tandiani ni ela messa ma sur terrorisme chama banaleno chama sara ou ka munition baneno donc we tagali minga kuluwola ame fe ka me enclos là armée antena ka bara foy mais ame fe ka me ko armée ou poursuivre fo kuluwola ko armée be ka muguchi la kuluwola tant kana dinunuma ou ka reconstituer tourni il faut que ou ka boronto de akaba Mali de la terrorisme ko de ka ba Mali là ou te tagali minga kuluwola da nga do no fa kuluwola ku boronto
Angana utoine. Angata ou no fe kulu wonu na obe kulu d'accord la munna ou kana se ka bo parce que ou ka dumuni tout bolo munition donc tant kana di uma et si afam autrement anga munge il faut réussir maintenant le défi de la réconciliation aw munu ye activiste ou ani aw malien an sera yoroma ame dusubla resa ame ka perde nyini et si afam ni ata kala we mo chama akli wili kidal do bolla il faut que anga segina anga discours ke terroriste nous bana marfa ka marfa bla olu est terroriste mais mo nous sona ani alsa marfa be munu bolo ka fuye ku ka marfa bla o kana kan be de clé parce que guerre mana ke choko avait pas autour d'une table de négociation donc anga wele ka met tendu oué ou kana anga je anga mali bara parce que nous mana ibaye o tout kalfa jamana dorema donc au jamana me continuer ku entretenir au jamana me continuer ku nege donc anga orebui ka fuye ku kana tiado an kele sebara ten kele la mali tara aga dugolo de récupérer e ba do an ka un discours de guerre am mago be ka population wele kana tasralité mali mana tasrali la mali nana de ka belana mo munu me France ka kuma de kumu kuro tant que ni armée kuma fanga yoro la kun ta do go France desera donc ça au donc nous segna anga ou accepter qui dans la population nous segna kana angana ulani nye chogo doye parce que iba donc il faut qu'anga faire que ka olu bo France ka maîtrise comme diplomatie de boke mo tese o bara la ni shogelier est-ce qu'il y a comme shogel kanga shogel bena faire que ama ni shogel ka faire que est-ce qu'il y a comme ou quoi mo tomu no me bamaga tiala ku bes makana est-ce qu'il y a comme pour que kelem be se ka ban chogo menawa donc anga ou contrôle samaka bo France bolo parce que wakati ja France de ou nege wakati ja France de ou dogo fili kon la donc anga fuye mo bolla kana ou munumbe nous ma fagali ke ou kana donc angana il faut pas que we faga fin d'orege ka victoire ngai na fo farafima nga victoire faradiama nga angana o tandu mare we faga nga ko elema mali ani sare mali chia ko kelete mali la jema farafima fara couleur au couleur ambe de kele wa ambe de makakan kidalla ali mo munu nous e marfa tanga mo be fili de kono ka nyinu fo kana ou ka marfa déposer ou ka ta marfa déposer armée fait ou kana nga jega malige o te fuara de il faut que amga faire de ke ka lu bo France ni Algérie ka maîtriser kono abi fuye ou kana an yere ka segin Ismaël Wage Shogel ay contact rétabli ani nunu tchelala mo nunu malgré an kele an contact rétabli anu tchelala ou kana anu ka jeka barake ou kana est-ce qu'il y a aga don ou ka famu comme Mali tikla mais nous nana am se ka je ka Mali bara ou be placé bo Mali don do ou la flido ni francia nendo e koro ali ika keto I wolo fa I wolo ba billahi ba janfa donc on ba don quoi donc anga olu nege est-ce qu'il y a famu ou kana ou ka bo parce que nous mana namo nege ça ou dogole meto ou ta demain in Algérie fait Algérie be continuer ou tena se Mali armée là mais ou to attaque mission ni fond na ntaro ni avom ou be to toujours ku be janfa ni fond yen mais anga ou sama ku bo Algérie contrôle kono ku sama ku bo France parce que c'est on est ni c'est bien ni kuma na be Twitter là donc jago faut qu'il dans kala kuma ke o ka do ko c'est on yen donc il be c'est de tuer sanga sabali kan nous nege ku sama est-ce qu'il y a famu nkame munu ye malien de ku sama ka bo France ka maîtrise kono ku sama ka bo Mauritanie ka influence kono ku sama munu ye malien ka bo Algérie ka influence kono il va falloir anga o bara de ke ani ay ni Europe partager mena fin do fena fort est-ce qu'il y a famu au fin mune balmo kidal minelen fleni ko tourisme ko ou ka tourisme dabla ay ni message à partager akase Assimi Goïta à partager émission à nafa kabu kidal minele mi flene bolmo alan koloshi tourisme na aba do ye Mali mine chogomina Mali bina kabri 2002 tuma benu kun willa o ba foko koronfela ka kadi tourisme ye ka kadi tourisme ye tourisme munu mda tuabu de olu de kumeta ka don demseni nunu akliche o ta ko tourisme o ta war duma ka demseni nunu ka u la remonter ko la chou ko bla Mali la kidal minele bolmo ko tubabu kana ko tourisme dama yere angana sonne ay ni Europe partager kidal minele bolmo ko tourisme ko dama yere
est-ce qu'il y a faamu koron fela ko ka touriste blagata ni touriste nana don donna nataw la be rébellion la wili tuguni ne an kan kɔlɔsi tourisme ko la est-ce qu'il y a faamu an kana sɔn touriste kana dɛ an kana sɔn touriste kana Kidal kelen tɛ bayangara pays dɔgɔ Mali autorité an ka tourisme ko dabla an ka jamana kɔnɔ tourisme ne an ka jamana ci dɛ mɔgɔ minnu kun ta k'u ta falaise bayangara ni fɛnw olu de kun ta ka taa mɔgɔw nɛgɛ k'u n'u hakili yɛlɛma k'a layɛ don cogo bɛ se ka kɛ minnu na ka o si k'u bila état la pays dɔgɔ ka se Kidal ma ka se kɔrɔnfɛla ma Tombouctou fɛnw an kun bɛ nisɔndiya ko ni touriste nana wari bɛ sɔrɔ touriste ninnu ne an ka jamana ci dɛ an ka tourisme ko dabila kɔrɔnfɛla minɛlen min filɛ an ka tourisme ko an k'a dabila wallahi n'an ye tourisme n'an y'a accepté ko sécurité nana ko touriste kana a bɛɛ ni ala cɛ n balimaw rébellion bɛ tila ka segin ka wuli n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye est-ce que vous voyez donc an ka o fɛn ninnu dabila est-ce que vous voyez donc an ka tourisme ko an k'a dabila u y'an ka denmisɛnninw hakili tiɲɛ k'an ka denmisɛnnin bɛɛ kɛ fuwari ye kɔrɔnfɛla la ko touriste e b'a ye dɔw b'u ban ko wayi k'olu ye guide ye k'i ban ka baara kɛ guidew ma dɔgɔya tɛ quoi mais n bɛ k'a ɲɛfɔ u ye jamana ci cogo min quoi donc u bɛ don adamadenw n'u hakili cɛ o cogo ninnu de la il va falloir olu bɛɛ ka dabila donc ninnu i b'a ye k'a fɔ ninnu ye conseil damadɔni hakilina damadɔni k'a da maliyɛnw tulo kan k'aw fo k'aw barikada k'an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka faso dɛmɛli min kɛ a bɛ ka faso jɔ min kɛ a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka Kayi ekɔliso dilanni min kɛ an bɛ Fatumata Ɲani Batuli fo ka Samasegu fo sans pick-up ni na est-ce qu'il y a faamu Kura 12 k'a fɔ thé Ashura le meilleur thé bɛɛ ka consommer au Mali o ma a ka foli belebele bɛ o tɛmɛlen kɔ n balimaw don o don a bɛ ka ɲininkali kɛ ne jigitugu morikɛ Sufi Ibrahim Buware nin y'a ka safinɛ safinɛ min n'a bɛ siri tigɛ ka adamaden garijɛgɛ ka a diya ka dawula d'i ma ka chance lana ni safinɛ in balimaw yiri baden de b'a la a baara kɛra ni ala tɔgɔ baden de minnu ka ɲi adamaden ka diɲɛlatigɛ ma min b'a to garijɛgɛ ala bɛ kɛ sababu ye ka o nɔgɔya donc bɛɛ k'a lajɛ ka ni safinɛ in ɲini i ka to ka kɔ a la don o don i b'a nɔ ye a ka numéro ye 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ jigitugu morikɛ toujours tulubara dɔ b'a bolo n'a bɛ fɔ a ma ko Washamsiya tulubara n'o tɔgɔ fɔra karamɔgɔw ka kan k'o dɔn o ye fɛn min ye balimaw nin tulu in a bɛ dawula s'i ma hali jugu n'a y'i ye walayi n balimaw a bɛ kɔlɔsi sɛmɛ i la n'i bɛ nin tulu in mun i garijɛgɛ bɛ diya surtout mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan i mana nin mun i b'a ye k'a fɔ n'i taara jamama yɔrɔw la i ka patron ye ko bɛ ju ye parce que an ka tunkarankew caman b'a ɲininkali kɛ ka sababu kɛ n'i taara i ye nationalité e ye maliyɛn e mana taa sigi jamana wɛrɛ la k'e n'o tigilamɔgɔw kan ka bɛn e n'o tigilamɔgɔw a ka ɲɔgɔn kan fɔ e ka place ɲɛnama sɔrɔ o tigilamɔgɔw fɛ yen i jija ye ko ka ju ye donc nin tulubara in b'o baara kɛ a bɛ garijɛgɛ kɛ a bɛ chance kɛ a bɛ dawula kɛ a ka ɲi an balimamusow fɛnɛ ma kojugu est-ce qu'il y'a faamu en même temps hali n'i bɛ fɛɛrɛ kɛ commerçants a n'aw caman sigilen bɛ n'i ye mɔgɔ min bɛ nin mun a ka ca ala fɛ y'a ye i ka san ta mɔgɔ caman bɛ boli ka na sanni k'i fɛ donc a ka numéro n bɛ segin a kan 76 58 76 32 60 ayi a y'a kɛ to 75 a ka numéro 75 58 76 32 75 58 76 32 Malitel ye 63 66 23 82 63 66 23 82 en même temps jigitugu morikɛ a ma tila tuguni i b'a ye k'a fɔ n balimaw fɛn wɛrɛw b'a a bolo n'a bɛ fɔ o ma jabɛti fura dusukundimi fura jabɛti fura b'a bolo wa a fura ka ɲi dusukundimi ma balimaw i b'i ka taux contrôler ka na a ka fura ta n'i y'a ta a ka ca ala fɛ n balimaw i yɛrɛ i bɛ lafiya baden sɔrɔ a ka jabɛti fura la wa a ka ɲi dusukundimi ma donc n balimaw ni ne tun bɛ n bolo ka aw fo k'aw barikada assalamu alaikum